agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda. Néré, un mot qui résonne comme une promesse. La promesse de raconter la beauté de nos destinations. Pour ce fait, Air Burkina relance au magazine de bord, Néré Magazine. Au sommaire, des reportages captivants qui, portés par les cieux, racontent la beauté de l'Afrique sur nos terres. Néré Magazine de bord, Air Burkina, c'est aussi une vitrine publicitaire pour toutes nos entreprises. Contactez-nous. Néré Magazine, de la beauté dans les cieux et sur la terre. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were kena ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ka beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na
An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma. Bi wulada in na kibaruyaw bɛ taa n'an ye manantalikaw fɛ yen. Olu ka baarakɛlaw bɛ baarabila labɛn na marisi kalo tile 10. Baarabila in a kun ye min ye an na dɔ ɲɛfɔ o la. Minisiri so min bɛ yen n'o o bɛ seko ni dɔnko kunna. O minisiri ale taara ɲɛda yɔrɔ ba 2 kan bi. Pyramide du Souvenir ani Memorial Modibo Keita n'o ye Mamu Dafe ye. Minisiri Asaba Jalo ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ. A bɛ fɔ min ma sa ko Grande Médaille de Mérite de la Santé. O dira ale ma ani an ka kɛnɛya minisiri kɔrɔ 4 min ye Jaminatu Sangare ale bɛ o la. Ala ma hinɛna Amadu Konate o b'o la. Ale ni Madeleine fana b'a la. Marie Madeleine o fana ye o jɔnjɔn sɔrɔ ka taa fara professeur Samaso kan. Maa 20 olu de ye jɔnjɔn sɔrɔ minisiri so min bɛ kɛnɛya ko kunna. Kɔkan kibaruyaw Donald Trump ale ni Ukraine kaw ka tɛlɛ halisa o bɛ sen na. Egypte kaw fɛ yen sa lajɛ bɛ ka kɛ Sudan ko ale kan min ye Tunisie kaw ye sa olu ka fanga sinamatɔnw n'u ye Ngwaradabaw ye. Maa 40 olu ka kiiri daminɛna. Israel ale ko ka min ye Palestine fan min tɔnɔmada o baaraw bɛna kɛ cogo di jamanaw bolo. An n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na wulada in na sɔɔni sisan min ye Keba Jalo ani Falaye Keita olu bɛ yan. Manantali baraji baarakɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma nin kalo in tile 10 olu bɛna baarabila kɛ. Baarabila in kun ye mun ye sabula olu ka baarakɛyɔrɔ la kabini baraji yɛrɛ sigira sen kan san 2002 san. A yirala sa k'a fɔ ko min ye Escom ye ale de kun taara baɲumankɛtɔnw fɛ min ye baraji in jɔ ka se ka a baaraw kɛ ka kuran feere jamanaw ma ka tɔnɔ bɔ ka tila ka baarakɛlaw olu sara. O y'a sɔrɔ baarakɛlaw kɔni bɛ maa 140 ɲɔgɔnko la. Ni waati in na sa min ye Escom ye ale bɔlen kɔ yen k'a di Mali, Senegal ale ni Mauritanie ma. U ye jɛkulu dɔ sigi ko Sogem. Sogem in ale de kɔni bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nka bi a bɛ ka kɛ baarakɛlaw ka ɲɛkumu kan sabula Semafu ale min kun kan ka se ka kuran feereli baaraw kɛ. Jamana 3 in bɛɛ lajɛlen manantali baraji a ka juru bɛ u la. N'i y'a jateminɛ sa 100 sirada la kuran min bɛ di Mali ma manantali fɛ bi o bɛ taa se fo 70 ma. Guinea ale ni Felu olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka na se manantali yɛrɛ baraji ma. U y'a yira sa ko nin yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen na k'u bɛna baarabila kɛ. Baarabila in hukumu kɔnɔna na sa u kun welela k'u kana Bamako n'o ye lafasajɛkulu ye ka bɔ jamana 3 in kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen nana. Min yɛrɛ kɔni y'u tɔɔrɔ o ye k'a fɔ minisiri mun y'u wele ale ma sɔn ka u lamɛn. A y'a ka techniciens de bila k'u bisimila. U n'olu fana ma se ka ɲɛ ko la. Ko minisiri ko k'u kana sini tuguni k'u bɛ kuma. Olu kɔni ko k'olu bɛ min dɔn bɛnkan ye 1 pe. Sogem ni Mali b'o o kɔnɔ. Mauritanie b'a kɔnɔ ani Senegal b'a kɔnɔ ko ka kuran feereli minɛ olu la k'a di Semafu ma n'o tɛ olu bɛ taa grève la. Sabula u ka sara tɛ ka sɔrɔ u ka musaka tɛ ka sɔrɔ. Machine belebeleba minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka manantali yɛrɛ munumunu o machine yɛrɛ jɔra. Kɔsa in na de énergie y'i bolo don a kun Mali énergie ka musaka dɔ ci u ma u ka se ka baara dɔ kɛ yaasa kurantigɛ o kana kɛ. Kurantigɛ in fana hukumu kɔnɔna na énergie ale kɔni sigilen don ka dɛmɛ belebele kɔnɔ. Dɛmɛ min bɛna n'a to laɲini min ye bi énergie ko kun kan o bɛ se ka sigi sen kan nka ni manantalikaw ye tile 3 baarabila in kɛ aw ka 19 heures tɛ dafa dɛ. N'an m'an farati an bɛ sɔn ka na Falaye groupe minnu b'aw bolo u tɛ s'a kɔrɔ. Pɔmpeni minnu b'an bolo ne m'a fɛ ɲɛna o don n ko u ko ko heure 19 énergie mɔgɔw m'a fɔ heure 19 koyi minisiri de ko ko heure 19 n tɛ énergie baarakɛlaw m'o fɔ nka énergie y'i jija ka taa o sira fɛ. N ye min f'i ɲɛna n m'a f'i ɲɛna ko n'a daminɛna k'u bɛna fɔ ko fili dɔ tigɛra u m'a fɔ ko yɔrɔ dɔ tigɛra o don u ma communiqué dɔ kɛ. O de la énergie ko la i b'a fɔ k'i tɔ to de dɛ kana fɔ ko kurantigɛ banna dɛ i b'a fɔ de dɔ bɛna bɔ a la nka sisan a bɛ ka taa sira min fɛ o ka fisa kosɛbɛ. An yɛrɛ ye kibaruya mun mɛn 20 sara in e ko a kun fɔlɔ ma bɔ de an filɛ o damu de kɔnɔna na tan o. Ale société in dɔ la kelen ye dɔ di minɛ
an filɛ o damu de kɔnɔna tan yaasa ka se ka yɔrɔw basigi dɔɔni nka a ka mugan in ko san 5 don dɛ k'a bɛ se ka lakurakura aw ko ten dɛ ko san 5 don an b'a sɛbɛn kalan sini n'Ala sɔnna ma an ye degré sɔrɔ bi baara kan ka kɛ cogo minisiriso minnu b'a kɔnɔ ni Ala sɔnna ma nka min ye Manantali baraji mɔgɔw ye olu ka tile 3 baarabila bɛ daminɛ nin kalo in tile 10 tile 3 in kɔnɔna na sa u y'a yira sa kɔni k'a fɔ olu bɛ bɔlɔ bɔ Mali Mauritanie ni Senegal kuran bɛ tigɛ a bɛɛ lajɛlen na u kɔni bɛ kuran mun sɔrɔ ka bɔ Manantali u na dɔwɛrɛ ɲini k'o nɔrɔ bila n'o tɛ olu kɔni bɛna na t'u ka baarabila la nka n'Ala sɔnna ma sini u ni ɲɛmaaw kan ka ɲɔgɔn ye sigikafɔ laban na sigikafɔ min kɔfɛ sa ni bɛnkan ma sɔrɔ kɔni sabula olu ko minɛn minnu bɛ olu bɛɛ tiɲɛnen don baara yɛrɛ tɛ ka se ka kɛ olu yɛrɛ ka sarako donnen don galama na wari min bɛ sɔrɔ fala ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ Mauritanie ka dɔ de bolo a wari fɛn fɛn bɛ don yen sisan a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ Mauritanie ka de fɛ n'a fɔra ko Felu ni Guinea yɛrɛ fana an kun ka fangaba b'o min kan k'an ta t'o yɛrɛ fana ye tuguni o fana tɔnɔma dara yɔrɔ a ko ka gɛlɛ dɛ n'an bɔra énergie la an bɛ na baara maa minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ tun b'olu bolo Keɲeba mara kɔnɔna na u y'olu gɛn han préfet ni sous-préfet eaux et forêts mɔgɔw polisi gendarme gardi a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni ka baara k'u k'a bila pewu k'u ka fɛɛrɛ tigɛ sa dabiya ale conseil communal k'o ci ka bɔ yen pewu yaasa min ye baara minnu fana kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ to sen na yaasa ka nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini waleya in bɛ tali kɛ min na sanu damandingɛ minnu firila dabiyakaw yɛrɛ fɛ yen Keɲeba mara la ani min fana firila kangabakaw fɛ yen n'o ye kokoyokaw ye ani bilalikoto nin ko in kɛkun ye o ye sa k'olu maaw ɲɛji cɛ jamanakuntigi kɔni ko sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ sen na maa mana y'a ko kɔnɔna na i bɛ sɔn ka sɛgɛn dɛ yɔrɔ min na kɔni gendarme ni fɛnw gɛnna nka fala ye ni ɲɔgɔnna min filɛ ka kɛ no kan ka nin kɛ hali minisirisow la o tiɲɛnikɛlaw caman de bɛ yan n'u sera ka ni ɲɔgɔnna kɛ yen ko caman bɛ dabila sisan sari n'i ye ko kɛ i kana to i nɔ yɛrɛ la yɛrɛ de fiyewu wulili ka bɔ yen dɔrɔn tɛ dɛ i ka ɲaŋi fana i ka ɲaŋi fala i b'a dɔn ko mɔgɔ baden de bɛ kaso la chinois ka ko kama préfet ni sous-préfet ni gouverneur ni maire ni juge ni fɛnw olu ka bɛn sanubɔyɔrɔ caman na mɔgɔ baden de bɛ kaso la bi nin ko in na n'u ye nin ko kɛ ta u ka taa tɔw fana sen k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ bin kɛlen don maliyɛn dama min ka bi chinois ka sanubɔyɔrɔ kama k'u bila kaso la sabula u bɛ musaka di o de ka ca ni ba n'a si ye jamana yɛrɛ kɛlen don k'i ka jɔyɔrɔ danaya jɔyɔrɔ di maa minnu ma dɛ olu de ɲɛ tana ye jamanadenw ye k'a sabuya kɛ chinois ka sanubɔyɔrɔ ninnu la kɔlɔsili komi Zena ko sanubɔyɔrɔ ko a tɛ di kɔkanma ma mais u ma tila dɛ parce que sanubɔyɔrɔ ninnu chinois de bɛ wari d'an ka mɔgɔ ma ka taa san koyi olu ko ka autorisation tɛ fo n'u yɛrɛ fɔ k'u tɛ baara k'a kan dɛ fo n'a kɛra o ye damandigɛ dun caman bɛ yen bi u yɛrɛ kan ka wuli ka mun yɛrɛ kɛ dɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u k'a bɛɛ datugu fɔlɔ a bɛɛ fɛn bɛ yen falayi an bɛna jaw yira mɔgɔw la n'Ala sɔnna ma sibiri don mɔgɔw ɲɛ bɛna n'a ye baara cɛjugu min sigilen don an ka sanubɔyɔrɔw la ka tɛmɛ fana dugudenw bɛ degun min sɔrɔ a kɔnɔna na pour que mɔgɔw ka se k'a ye k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ an ka jamanadenw kan an kɔni bɛ ɲɛmaaw fo nin décision in tali la u k'u jija u ka nin appliquer Bamakɔ minisirisow la yan baarakɛyɔrɔba minnu bɛ jamana tɔgɔ la u k'a appliquer olu la u k'a lajɛ fana o fana bɛna wolo min na sisan parce que ni maaw ma sira tilennen minɛ jamana in tɛ se ka lafiya hali an filɛ nin ye mankan min na nin ye tan nin ye 20 sara 20 tɛ sara n'i y'a ye bɛ k'a fɔ a tɛ sara c'est que e bɛ dɔ de ta yɔrɔ sɔrɔ o n'o tɛ ni ko kɛlen don ko u ɲɛɲinilen don falayi commerçant dɔw bɔra yan bi u ko olu m'a fɔ ko 20 in ko a kana kɛ dɛ mais wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a la a bɛ don wo fɛ u k'o fɔ olu bɛ fɛ min fana ka kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka fɔ ni souveraineté in a bɛ ka fɛn min kɛ ka jiw ni fɛnw sigi a k'o ta k'o don a la k'o kɛ misali ye CNT fana ka musaka dɔ fɔ gouvernement fana ka musaka dɔ fɔ maaw fana ka jɛn ni fɛn dɔw ye o la o bɛ se ka faamu n'o tɛ k'a tantɔlama in a faamuya man di dɛ f'u fana ka ŋaniya dɔ de yira n ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ kan bi m'a sɛgɛsɛgɛ nka ko Burukina lasigidenso min b'an fɛ yan k'o ye 1,10 di ko k'an bolo ma dɛmɛ n'a ye n'o y'o di fala ye n'o ko ye tiɲɛ ye
an yɛrɛ fana kan ka an fana kan ka maloya dɛ n'o miliyɔn tan ye tiɲɛ ye n y'a ye bɔlɔlɔ kan nka n m'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ mais n b'a dɔn ni o ko kɔni kɛra an ka calatigɛ jɛkulu an ka jamana baarakɛyɔrɔw an ka maa minnu bɛ yen n'u bolo bɛ jamana nafolobaw la o fana kan ka misaliya di nka anw a bɛ ka tigɛ anw kun ka ban ne ye caman di burukinakaw ma burukina t'a senfɛ i m'a ye aw ma fini caman sɔrɔ ɲinan bɛɛ danna semisi kelen kelen ma Iyad Agali Amadu Kufa ka kɛ ni Bamanci jɛkulu ni ɲugawale maaw ka ko kɛcogo ye olu ka musaka min bɛ se ka kɛ u tɔgɔla nafolo bɛ se ka kɛ u tɔgɔla walima yɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ u bolo Mali tun y'o o ko dulonni min kɛ n'o o ye olu tɛgɛ tɛ se ka da o kan ni jamana b'a dɔn k'a dɔn ka lakari k'a fɔ k'u ta don o sɛbɛn u y'o kurakuraya sabula min bɛ senna nin waati in na Bamanci wale kɛbaa ninnu bɛ fɛ ka fari kura de da komi cili bɛ ka juguya fagali bɛ ka juguya u b'a fɛ ka don jago la dɔ d'an bolo sɔrɔ tɛ taa kari kɔ n'u dun y'o ɲɛ sɔrɔ anw bɛ sɛgɛn dɛ donc gouvernement ale kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka sɔrɔ ko ta na sira fɛ seko ni dɔnko minisiri n'o ye Mamu Dafe ye bi sɔgɔmada in na ale taara pyramide souvenir la n'o filɛ nin ye Barilabugu pont bɔda la énergie yɛrɛ direction ba kɛrɛfɛ Mamu Dafe baarakɛyɔrɔ minnu bɛ ale bolo ni u b'a ka minisiriso ka yamaruya kɔnɔna na ka munumunu salo kɛ ka t'i ɲɛda o yɔrɔ ye ka pyramide lajɛli bɛ o ko hukumu kɔnɔna na min ye bi sɔgɔmada in na ye Fadima Kulibali ni ale yɛrɛ ye pyramide directrice ye ale ye u bisimilali in senfɛ sa a yirala k'a fɔ ko pyramide souvenir Alpha Omar Konare ale ka ŋaniya don ka tali kɛ ka kɛ taasibila ye hakili jagabɔ yɔrɔ seko ni dɔnko yɔrɔ belebeleba don fana min bilama n'i donna a kɔnɔ kalanden fara maa minnu ye degun sɔrɔ kabini san bahirika sanw olu bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ bɛ a la Mali tariku dɔ fana kɛyɔrɔ don o kɔfɛ min ye Mamu Dafe a bɔlen pyramide la a taara Memorial Modibo Keita fana na Memorial Modibo Keita fana kɔnɔna na o fana ye ale ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye o fana b'a nagakɔrɔla baarakɛyɔrɔw la min ye yen ye sa Modibo yɛrɛ bolola minɛnw kɔrɔw Modibo tɔgɔ bɛ sɛbɛn minnu na fɛnba minnu bɛ yen n'olu bɛ Modibo Keita tɔgɔ la ka taa se a ka limousine kɔrɔ ma n'o o dira a ma Américains fɛ ale ni a ka minɛn wɛrɛw se pyramide directeur k'a fɔ Memorial Modibo Keita directeur n'o ye Musa Traoré ye a ye ministre la munumunu yɔrɔ caman na Modibo Keita ka politiki babu Modibo Keita ka sɛbɛnkɔrɔw bololaminɛ minnu tun bɛ yen n'olu ka surun a bolokɔrɔ kosɛbɛ ka taa se maaw ɲɛjɔyɔrɔ ma wari minnu bɛ yen n'olu bɔra a tɔgɔ la a n'a ka ja belebeleba minnu taara n'olu ye tariku kɔnɔna jaw ye Mamu ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila ka faamuyali kɛ Falaye e ko nin kɔfɛ o tɛna welewelema da kɛ de ni Modibo Keita bololaminɛ bɛ maa min bolo sabula a yera k'a fɔ Kwame Nkrumah ta yen falen don minɛn na dɛ k'u bɛna welewelema da kɛ Modibo Keita ka fɛnw bɛ maa minnu bolo u kana n'u ye yaasa u ka se ka bila memorial na ka memorial yɛrɛ fana masaya kosɛbɛ k'a dilan n'i donna a kɔnɔ fo bɔli nɛgɛ ka bɔ i kɔnɔ kumakanw bɛ yen jaw bɛ yen u bɛna n'olu bɛɛ lajɛlen fara a kan ka fara bolofɛn tɔw kan minnu ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ala ye lɛtiri minnu sɛbɛn olu bɛɛ lajɛlen k'olu ɲinitɔ don Sunkalo ale bɛ sen na kerecɛnnakaw y'u ta daminɛ kunun olu fana tile fila ye bi anw m'an tile wɔɔrɔ la min ye jamanakuntigi ye sa ale kɔni ye église filaw protestants ni catholiques ale ye donbolo kɛ olu ye min ye sunkalo timɛko ɲuman n'o y'u ka kerecɛn sunkalo ye a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na jamanakuntigi ye nin waleya in kɛ jamana fan caman fɛ munumunu sa olu kɔni taara Mali kɔrɔn Tilebi Bani ni Baba Bamakɔ kɔnɔna na yan lujuratɔw min ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi ka donbolo sɔrɔ Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior ale ko nin kɛkun ye min ye maaw bɛ se ka jamanakuntigi ladege Falaye ko Salongo min ye Asimi ye donbolo ninnu u tun bɛ 100 de di maaw ma nka ɲinan ta a ye 50 fara a kan ko sabula waati ka gɛlɛ sɔrɔ kɛlen tɛ ka labɔli kɛ min ye sunkaloko hukumu kɔnɔna na bi ko an ka bɔlɔnw olu falen don seli yɔrɔw la tɛbɛdɛbɛ maa si tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw la Bamako yɛrɛ kɔni su mana ko ka ban wa min ye bɔlɔnbaw ye karew ye Alahu Akubaru de bɛ daminɛ sa fo ka taa se safo ale jiginni ma
jɔjan seli ni suba seli tɛ sa wa dugawu ɲini ale ni bato min ye yɔrɔ ninnu ye ko denmisɛnninlakaw galamu ka di a la kosɛbɛ dɔw bɛ sira fa bɛɛ lajɛlen tigɛ ka taa yira maaw la k'a fɔ k'u ka taa munumunu munumunutɔ fana tugun i bɛ taa bɛn maa wɛrɛw ma tuguni olu fana b'a fɔ k'i ka taa munumunu falen k'a laban f'i bɛ taa tɛmɛ i ka so sira kan min ye o ko in ye ko waati ko don ko maaw k'u muɲu ka sabali sunkalo kɔnɔna don nin waati in bato kɛ waati don min ye maa caman ye olu fana sɔmi ka jan fala ja ko dɔw bɛ yaala ka alimami senteliman ɲini arabidosi ko denmisɛnnin dɔw de bɛ to munumunu na alimami ɲini na min sera ka teli n'a kɛra baara ye anw ka so Badilabugu anw kun bɛ seli yɔrɔ min ala ma hinɛ n'a la Sidije Umar Traore ale kun ta ka fisa anw kun bɛ seli ale kɔfɛ o kun ka fisa nka fala ye ala mago bɛ dusukun de la fɛn o fɛn n'i y'a ta n'i y'a ŋaniya ta min bɛ dusukun na ala b'o de lajɛ k'i sara o ma an bɛ dugawu kɛ ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Tunizi olu ka fanga ko araba dabaw o maa 40 olu kɔni kun minɛna marisi kalo tile 4 sa u taara olu yira fanga bɔgɔ jeninen kan koyi u ka sɔnnadonbagaw y'a yira sa k'a fɔ ko u tɛ se ka jɛn n'a ye u ka kiiri ka kɛ tancogo la koyi u nɔ minɛnen don min na n'o ye ka njaraki ka ɲɛsin fanga ma k'u ma sɔn o ma u ka hakɛ ɲiniw don bɛɛ y'a o bɛ Tunizi kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko bɛɛ y'a bɛ yen maaw kan k'u hakilina fɔ jamanakuntigi min bɛ yen a ma ta mugu sen fɛ koyi maaw de taara kala t'a ye a fana kan k'a to maaw k'u hakilina di kiiri yɛrɛ bankun kan sa ko sira bɛɛ lajɛlen kun tigɛra kiiri so in yɛrɛ maa ninnu bɛ se tuma min k'u ye kunnafonidilaw y'olu fana sasa ka t'olu bila fan wɛrɛ fɛ min ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw ɲɛmaaw olu bɛ nin na maa caman bɔra k'i ka dusumangoya yira Tunizi kɔnɔna ka kɛɲɛ ni maa 40 ka jalakili ale kiiri tigɛli ye kiiri a ma se ka daminɛ koyi fala ye n'avocaw ma sɔn kiiri tɛ taa koyi k'u bɛna na don wɛrɛ lajɛ yaasa ka se ka ko sigi sen kan Egyptikaw fɛ yen olu ka jamana kɔnɔna na u ka jamanakuntigi n'o ye Général Fata ye ale ni Général Buran olu kɔni ye bɛnkan sɔrɔ sa min ye politiki ko min kan ka sigi nin waati in na Sudankaw fɛ yen o bugunatigɛ n'a bɛ fɔ o ma sa ko feuille de route ko ale y'o bɔ k'o di koyi min ye baaraba min kan ka kɛ sa Général Buran ale kɔni taara Egyptikaw fɛ yen welewele ma dabila ma sa u kana ɲɛfɔli kɛ yaasa min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na sira min fɛ u k'o dantigɛ transition ko k'a kɛ politiki ye marafa ko ka bɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ muguci ka kan ko nin wale in bɛɛ lajɛlen sera ka sabati fala ye waati laban in na min ye Général Buran ye ale yɛrɛ kɔni y'i jɔ i jɔyɔrɔ koyi yɔrɔ caman bɛ yen a n'a ka cɛdenw u ye yen minɛ kɛlɛ ko k'o suma baara ka se ka kɛ min ye kalata ye u ka se ka taa o la ka bɔ nin dibidibi ale kɔnɔna na o laɲinina u fɛ Egyptikaw olu fɛ Urandakaw fɛ yen Allemagne ale ko ale bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Uranda ma n'o bɛ kɛ ka yiriwaliw kɛ k'ale bɛ n'o tigɛ ko sabula ko Uranda o kɛlen don ka Bamanci jɛkulu M23 kɔkɔrɔma don ka taa ɲɛsin RDC ma ko Nations Unies ye laɲini min kɛ o la sa ko olu b'o kɔkɔrɔma don nka u b'a ɲini Urandakaw fɛ u k'a to casque bleu olu k'u ka baara kɛ koyi u k'u senbɔ nin ko in na jamana ka taa firi jamana min hɔrɔnyalen don olu Alimanikaw ka musaka tama cilen a ti don o la don nataw la min ye u ka chancelier kura ye ale ko u na musaka in tigɛ Uranda la koyi ni yɔrɔ min ka d'a ye a ka taa fɔ ye olu ta u ka nafolo ye wa u b'a kɛ cogo min ka d'u ye maa i ye marafa ta i ye sɔrɔdasi kɛlɛ de kɛ i ka ko ka gɛlɛ i yɛrɛ ba cogo dɔ la i tɛ sɔn maaw k'u hakilinaw fɔ i bɛ taa bin maaw kan ka bingali waleyaw ni bandiyaw kɛ fala ye k'olu tɛna jamana senkɔrɔma don jamana min b'o waleya kɛ wa Allemagne musaka o tɛ se ka taa o jamana sugu ka yiriwali la Amerikaw fɛ yen Donald Trump ale ko sa k'u ka musaka min bɛ bɔ ka taa di Ukraine ma k'u ka kɛlɛ kɛ ko k'a dulon ko sabula min ye Ukraine ye ale bɛ ka kɛlɛ min kɛ ka ɲɛsin Russie ma ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la tile 3 kɔni o dilen don yaasa min ye Zelensky ye a ka segin ka na ani Trump ka kuma tuguni Ukraine yɛrɛ kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔtɔ filɛ nin ye ko Zelensky sɔnn'o ma koyi k'a ko ni ala sɔnn'a ma ani Donald Trump na ɲɔgɔn ye tuguni zen t'a fala ye k'ale tɛ taa a ka lajaba dɛ k'u k'a kɛ telefɔni na min dara ale kan ale tɛ taa ka taa tɛgɛ ci ale tulo kɔrɔ ye k'ale ka sinima bɛ bɔ a kɔnɔ k'ale t'o kɛ dɛ k'u n'u bɛ kuma u ka kuma telefɔni na ni bɛnkan sɔrɔla ale ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɔrɔ mɛ minisiri o bɛ taa a tɛgɛ nɔ bila
ko ale yɛrɛ sɛgɛnna ale ɲanina ale bɛ sama fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa maa si tɛ k'olu ka jamanadenw ka hakɛ fɔ ko bɛɛ bɛ k'olu ka jamana bosocogo de ɲini n'a kɛ Américains ye min da yir'u la maa maa kɔnɔ kuma bɛɛ dɔn fɔlɔ nka a kɔni da man di nanzaralakaw la n'o ye Européens ye farikolo ɲɛnajɛ n'o ye bololanteliw ye baskɛti ko ngana kura sɔrɔla Américains fɛ yen san 40 a bɛ fɔ o ma ko LeBron James n'o ye LeBron James ye ko ale kɛra tarata tɛmɛnen min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye koyi cɛlu kuru 50 a y'o de dasi NBA la NBA o ti baskɛti min bɛ diɲɛ baskɛti bɛɛ ɲɛ sa wa u b'a fɔ o ma ko play-off kamalen n'a y'i ye dɔrɔn fala ye cɛlu k'a bolo de ka di a b'a fɔ o ma 3 points wa ale ta ye 6 points ye kun fo kun n'a ye ndula minɛ ko u ye ko da Pelican de Nouvelle-Orléans maaw kan ko fo k'olu sa u ti ɲinɛ a kɔ min ye LeBron James ye e ko a kelen m'o cɛlu bɛɛ don de maa min tun b'a ɲɛ a tɛmɛn'o la a mɛnna Karim Abdul-Jabbar o kɔni de tun bɛ bɛɛ ɲɛ NBA la k'a y'o jɔsi ka bɔ yen Magic Johnson wa an t'a dɔn Jordan de a y'olu fana ka tabiyaw n'olu ka wulikajɔw kun danna yɔrɔ min a y'olu bɛɛ kun sago pewu ko bi a kelen de ye ŋana ye han a tɔgɔ ye ko Le King o tɛ masakɛ ye sa wa baskɛti masakɛ kura Américains olu fɛ yen n'an bɔra yen Ligue Arabu olu bɛ ɲɔgɔn yela min ye kɛrikaw fɛ Egypte faaba la ko min ye kɛlɛ min bɛ Gaza kɔnɔna na o bɛ se ka ban cogo min Egypte kɔni fɛ sa sɛbɛn belebeleba dɔ bɔra sɛbɛn min n'a bɛ taa se $wari miliyari 53 ma ko ka o sigi sen kan Gaza bɛ se ka kɛ kurakuranin ye cogo min na san nataw kɔnɔna na san 2030 yanni o cɛ ko ka o baaraw kɛ nka fana olu ka musaka n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ bɛna n'a ɲini Ligue Arabu kɔnɔna na koyi Ligue Arabu ye fɛn min yira nin ye fala ye ko ni Donald Trump ta ka jan ɲɔgɔn na dɛ ko Trump ko de ko ni Gaza bi jɔ ko min ye Gaza dugudenw ye ko k'u ta ka taa n'u ye Egypte walima Jordani nka min ye Ligue Arabu ta o t'o la dɛ olu ko k'u bɛ t'u nɔ na silamɛ diinɛw mɔgɔw de don u ka batokɛyɔrɔw de bɛ yen u y'u ka maanifinya bɛɛ lajɛlen de kɛ yen maa tɛ se ka na o tɔnɔmada k'o kɛ dugu wɛrɛ ye tuguni min na maaw tɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ o ko la koyi k'olu ti jɛ n'o ye bi u ti jɛ n'o ye sini n'an seginna ka na Bamakɔ Premier ministre baarakɛyɔrɔ la sa Banque mondiale ale maaw olu bɛ an fɛ yan u nana ka na Premier ministre ale kuma ɲɔgɔn ya baara ɲɔgɔn ya mun tun bɛ ani fɔngɔ ɲɔgɔn mun tun bɛ yen fala ye Banque mondiale ti sɔn dɛ n ko olu bɛ wari di ka tila k'a ta f'a de f'i ye u b'a fɔ sisan ko fala ye ko hɔn dɔrɔmɛ 20 na taa sanni kɛ kɛba fɛ yen ko a ɲuman bɛ kɛba de bolo Premier ministre fana ko k'a y'u lamɛn n'Ala sɔnna ma u ye min fɔ ale ye ciden ye a b'a lase a ka faama ma n'o ye min fɔ kɔmasegi o na k'u ye don nataw la Mali ale ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ halisa an bɛ to Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ jɛrɛ min sigira sen kan sa ko ka kunnafonidi kurakuraya ka baaraw sigi sen kan ale kun cɛra min ye jɛrɛ in ye sa laɲini belebeleba minnu kɛra a la sini an na o da maaw tulo kan halisa an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan sɛbɛn min bɔra sa n'a bɛ fɔ o ma ko taxation sɛbɛn e ko a décret ma bɔ wa fala ye jɛkulu min bɛna kɛ cogo di a bɛna baara kɛ cogo di an y'a ɲɛkun tilennaw lajɛ a jɔjan fɛ fɔlɔ nka an b'a bɛɛ lajɛlen kalan nka an ye min ye sɛbɛn min bɔra ko san 5 don ko wa k'a bɛ se ka lakurakuraya fana n'Ala sɔnna ma sini an n'an da don o misɛnw bɛɛ lajɛlen na ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye u bɛ se k'o faamuya cogo min na minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna an bɛ t'olu fɛ yen Asa Bajalo ka yɔrɔ n'o ye colonel ye maa 20 u ye jɔnjɔn di olu ma koyi maa 20 in na sa a bɛɛ lajɛlen minisiriso in baarakɛlaw ye a n'a minisiri kɔrɔw muso 9 o de b'a la minnu ye faso kɔni ka baara kɛ ale ye ka wale ɲumanw kɛ a ye o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso in ale maaw olu kɔni maa minnu ni jɔnjɔnba dira olu ma sa o fɔlɔ o ye colonel Asa Bajalo Ture ye ale yɛrɛ min ye minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ minisiri ale de b'a la bi min ye Jaminatu Sangare ye n'ale an ka lasigiden ye bi arabu jamana na ale fana jɔnjɔn a dira ale ma Marie Madeleine Togo ale ye minisiri de santé kɔrɔ kɛ santé ya kɛ an ka jamana kɔnɔ jɔnjɔn in a dira ale fana ma ka taa fara professeur Sama So kan o fana ye minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ ala ma hinɛna Amadou Konate la ale fana ta dira ma nka ale ta maa minnu ale ta ye kɔni bɛ di maa ma a somaw olu ma fala ye jala min dir'olu ma sa a bɛ fɔ o de ma sa ko commandeur du mérite de la santé nin ye jalakura ye e m'a bugunatigɛ na anw da tɛ kelen ye
a bulalamani tɛ u la nin ye ni an terimuso ta ye a parila ale yɛrɛ ni jala couleur bɛɛ ye kelen ye Bajalo timinan ka di dɛ ale kɛrɛfɛ maa 15 wɛrɛ bɛ yen olu fana ye jala sɔrɔ olu la 6 a bɛ fɔ ma sa ko grade de chevalier du mérite de la santé fala ninnu bɛɛ lajɛlen jala kurakuraniw de ye koyi nin ni anw taw tɛ kelen ye dɛ a bɛ komi u ye min di culture mɔgɔw ma o don ko donc nin kɔrɔ sa ko kɛnɛya fana ta bakun kan olu fana ka jala de sirilen ye nin ye sa n'o y'u ka médaille ye maa minnu y'o sɔrɔ sa ko in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo k'a fɔ maa min tun bɛ ka ko in ɲɛmaaya kɛ sa o ye général Amadou Sagafuru Gueye ye ale yɛrɛ ye folini tanu kɛ ka ɲɛsin Assa Bajalo ma koyi a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ka maa 15 yira ko ka jala di olu ma a ka minisiriso kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri a yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw y'a to jamana ye a waleɲuman dɔn a b'a fɔ o la k'a tanu a ka dɔ fara cɛsiri ka jala a kɔrɔ ye o ye maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ fala ye olu tɔgɔla sa n'o ye Dr Ablaye Kone a ye folini tali kɛ a ko min ye jɔnjɔn in tɛ koyi k'a kɔrɔ ko don olu minnu ye baara kɛ kɛnɛya kɔnɔna na cɛsiri ni timinandiya la u ka yɛrɛ di an'u ka yɛrɛ ɲɛtaa la ka se ka faso dɛmɛ kɛnɛya ko ta la ko nin kan ka kɛ misali ye denmisɛnninw bolo ko wa ko min ye jɔnjɔn in ye k'a b'a yira fana k'a fɔ minnu bɛ baara la hali bi u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan olu n'u ta kɛ bilasirali ye min ye nin jɔnjɔnden ye ani waleya fana bɛnna sa min ye rapport n'o ye santé ale état général rapport ye a n'o dili fana bɛnna koyi colonel Assa Bajalo a y'o fana foli kɛ ka ɲɛsin a ka maaw ma min ye commandeur national de mérite de la santé ye o fana bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa a ye foli kɛ a kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i timinandiya yaasa min ye jɔnjɔn ninnu ye a kana kɛ a dira maaw ka tila ka nimisa a dili la min ye tariku kɔni kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ nin jɔnjɔn in ka di an ka jamana kɔnɔ a dira maa fɔlɔ minnu ma k'u k'u jija u ka kɛ misali ye bi ani sini dɔgɔtɔrɔw olu bolo nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruyaw la ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko mun na maliyɛnw bɛ ka gɛn ka bɔ Moritani nɛgɛjuru sira 92 42 42 30 maliyɛnw ka ɲɛmaaba min bɛ Moritani n'o ye Isaka Traoré ale bɛna na ye kɛnɛ kan min ye Modibo Keita ye sabula naraka caman u y'olu gɛn fala ye dɔw yɛrɛ sirila k'u fɔsɔ k'u ɲɛ tugu an bɛna n'an da don nin bɛɛ la mun de la Moritani jarakilen don ka ɲɛsin maliyɛnw ma a tɛ ka se jamana tɔw mɔgɔw ma an bɛna na ɲɛfɔli k'o la bi ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ni maa minnu b'a fɛ ka o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn a b'aw sɔgɔlen to janni na a k'an bɛn ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'a ma bi tile ta ala k'o foricogo ɲuman d'a ma an bɛ dugawu kɛ sa ko bato ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.